ɲɛ b'a la. Tcherno, vas-y. Et voici son vérifié. Malien, assalamu alaikum. Mbe malien bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli lase jamanaden bɛɛ ma. Mɔgɔ minnu sɔgɔla Ouverture Media la an ka plateforme bɛɛ sanfɛ Facebook, YouTube, Instagram, ani site web Ouverture Media an bɛ bɛɛ fo. An b'a fɔ ye vraiment Ala ka juma wɛrɛ yira an na, Ala k'an ka laɲini sabati, an ka jamana Ala k'a basigi, hali bi Mali Ala ka hɛrɛ caman na an ka jamana kɔnɔ. A bɛ Ouverture Media kan a b'a kalama ni Talibi a yɛrɛ ɲɛ b'a la ni Talibi de bɛ ɲɔgɔn kan bi. Talibi kun taara umra la. Ouverture Media cɛlen an yɛrɛ kun dalen don Dubaï yan. Donc an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Dubaï alhamdulillah rabbil alamin. Donc Mali ye balimaya jamana de ye. N'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kelenw na an bɛɛ bɛ girin ɲɔgɔn kan. Donc hokumu kɔnɔ ni Talibi kɔni ni ale de karila ɲɔgɔn na. An bɛna baro masala dɔɔni bɛ ni an bɛna ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma minnu bɛ Dubaï yan minnu bɛ jamana wɛrɛ la minnu sigilen don fana Mali yɛrɛ kɔnɔ an bɛna folikanw ɲɛsin jamanadenw ma nin waati na Talibi yɛrɛ bɛ yan an bɛna kuma di Talibi ka folikanw bila donc Talibi aujourd'hui Talibi kɔni an bɛ se k'a fɔ Talibi kɛra Elhaji Talibi ye wa point d'interrogation parce que an b'a dɔn umra n'i ye umra kɛ dɔw ko f'i ka pèlerinage de kɛ ni o ye ka taa iji yɛrɛ la k'o de la o ye kɛlen Elhaji ye bon comme an tɛna don détail ba caman n'o la ka sababu kɛ fɛn wɛrɛ an bɛna tila k'o kun fɔ aw ye Talibi i fana tɛ folikan bila yanni an ka baro daminɛ Talibi parce que e ni ne kɔni kɛlen ka ɲɔgɔn ye su in na an b'a dɔn o fana baro bɛ ja kojugu an bɛna foli lase bɛɛ ma mɔgɔ minnu kɛra an fɛ an bɛ foli lase bɛɛ ma donc i ka folikan kun fɔlɔ. A kɔni tun ka di fɔlɔ n'i ye n wele ko Yusuf. Yusuf quoi. Voilà. K'i wele Yusuf. K'an wele ko Yusuf. Elhaji Yusuf. O ka di n ye a ma kɛ Elhaji ye fɔlɔ nka n'i ko Yusuf o ka di n ye ni Talibi ye. Donc o b'a yira ko nin ye Talibi bilalen pewu. Ouais, ni o tun ye dɔnkilida tɔgɔ ye. Donc je préfère n ka wele Yusuf. N jamu Tarawele. Yusuf Tarawele. Donc i y'a fɔ cogo min na nin ye retrouvaille ye maliyɛn tɛ se ka ɲɔgɔn retrouver yɔrɔ la k'an ma wuli ka na ɲɔgɔn fo ka baro kɛ donc ka jɛ ka maliyɛn denw fana fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan parce que Dubaï m'a dɔn i fana nalen yan i ye maliyɛn ka jatigiya ye i ye maliyɛn ka bisimila ye i ye maliyɛn ka kanu ye donc a ka kan an k'o waleɲumandɔnw kɛ an k'o foliw kɛ depuis ne yɛrɛ donna Dubaï don min na fo bi n ma dumuni san n ma so sara n ma foyi sara donc c'est très important an ka maliyɛnw fo et puis ka duwawuba kɛ jamana ye fana ka duwawu kɛ Mali ye i y'a ye hali n taalen umra la n kɛlen ka duwawu kɛ n yɛrɛ n kɛlen ka duwawu kɛ n somɔgɔw ye n ye duwawuba kɛ jamana ye n ye duwawuba kɛ Mali ye a sɛgɛnna a ɲanina a tɔɔrɔla et puis ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna a ma nɔgɔn ka duwawu kɛ Ala k'u dɛmɛ parce que ni Mali jara a jara an bɛɛ de donc o de tun ye nin folikan ye bi i yɛrɛ kɔntannen ba yan nɔ nka Cɛrno fana i tɔgɔ kura ta yan dɛ i tɔgɔ kura ta yan dɛ i melekelen bɛ cogo min na tan Cɛrno Maktoum Ibn Battuta Talibi ko bi yan an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ parce que aujourd'hui an tɛna don détail ba caman na parce que yanni an ka baro daminɛ an ye débriefing kɛ i y'a yamaruya i y'a fɔ n ye ko iji kow a yamaruyara k'a fɔ i da kana maga olu la fo tile 40 umra ko silamɛ i ka video fɔlɔ mun n'a tɛmɛna silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ y'i wele ka o f'i ye ko fo tile 40 tari o don wa. O don bon n taara umra min kɛ yɔrɔ a laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye vraiment Ala k'an kunnaja k'an bɔ dɔnkilida sira kan k'an bila silamɛya sira kan n'o ye Ala bato ye n ka se ka n ka Ala bato kɛ a ɲɛma donc n y'o duwawu ɲini n yɛrɛ fɛ donc n ye video direct fɔlɔ kɔni kɛ n tun t'o kalama mais a yira n na k'a fɔ ladilikan kɔnɔna la a ka ɲi i ka bɔ ka kuma publiquement ou bien ouvertement cogo dɔ la ni tile 40 tɛmɛna o k'a sɔrɔ i ka umra baraji bɛɛ minɛna sabatira i taara duwawu don minnu kɛ a bɛɛ sabatira i fana ye duwawu minnu kɛ mɔgɔw ye tile 40 kɔni i kan k'i basigi kosɛbɛ mais ni tile 40 tɛmɛna ni Ala sɔnna a ma komi an kɔni an ye silamɛdenw ye an bɛ dɔɔnin dɔn mais diinɛ fana dɔnbagaw bɛ yen a ɲɛdɔnnabaw bɛ yen nɔ donc an bɛna masala yɛrɛ sigi n ka umra in kun kan a kɛra kun min na a kɛra cogo di hakilina minnu ye n bila a la an bɛ don détail caman na
lala ni e ne filla diinɛ ɲɛmɔgɔ min o bɛ se k'an bilasira u bɛ se k'an bilasira Awɔ. o y'a kɛcogo ye Awɔ. komi an ye silamɛdenw ye nka an tɛ camanba dɔn ne yɛrɛ ye madarasa kɛ n ye duguma kalan kɛ nka o bɛɛ t'a yira k'a fɔ ko i bɛ fɛn caman dɔn ko ninnu ko tɛ wa donc an k'an pan o kun an b'o to tile 40 mana dafa inshallah an da bɛna don umra ko la nka an hakili la an bɛna baro fitinin min kɛ i yɛrɛ ko sisan ko an ka n'i wele talibi donc on peut dire désormais an ka n'i wele an y'i wele Youssouf Traoré donc on peut dire que désormais Talbi n'est plus un rappeur. n tɛ rappeur ye n tɛ dɔnkilidala ye a banna bon n bɛ production min fɛnɛ la i bɛ production min fana na hali n'an ma don détail kɔnɔ n bɛ laɲini kɛ peut-être ala ka n bɔ o fɛnɛ kɔnɔ parce que a yirala k'a fɔ sira caman fɛ hali n'i tɛ dɔnkili da n'i bɛ dɔnkilidala dɛmɛ ou bien n'i bɛ dɔnkilida baara kɛ k'a bɛɛ y'a dɔnkilida kelen ye a fɔra n ye cogo min na bon n yɛrɛ tun t'a dɔn donc n b'o duwawu bɛɛ kɛ n yɛrɛ o fɛnɛ la donc o kɔnɔna bɛɛ la o y'o bɛɛ y'o talibi kelen ye donc ni kɛra Youssouf Traoré n bɛ se ka kɛ personnage public ye mais je ne suis plus un artiste n tɛ homme de média homme de culture ou bien showbiz olu ye talibi kow ye an k'o bila peut-être fili minɛn kɔnɔ an ka na ni Youssouf Traoré mais Talbi mais est-ce que n tɛ émotion ye peut-être i b'a ye an b'a ye kuma caman ni dɔw taara Makan i b'a ye émotion fanga bɛ bonya quoi n'i sera alikaba yɔrɔ i bɛ kasi dɔw bɛ kasi f'u bɛ sigi i b'a ye n'i taara alikaba yɔrɔ i bɛ cɛkɔrɔbaw ye u bɛ boli la i bɛ denmisɛnninw ye u bɛ boli la bɛɛ bɛ ka ala tɔgɔ fɔ bɛɛ bɛ ka ala kira sallallahu alayhi wa sallam prophète Mohammed paix et salut sur lui bɛɛ bɛ ka ala kira tɔgɔ fɔ silamɛya bɛ don i dusukun bɛ fa ji la quoi bon est ce que e bolo nin tɛ émotion ye peut-être i taara i y'olu ye i b'a fɔ la i kasira i yɛrɛ miiriw jɛna i b'a fɔ non ne dimina n ye dɔnkili dabila n tɛna se k'a ma Talbi est ce que c'est pas très tôt est ce que e bolo i tun man ka to k'i réfléchir dɔɔni fɔlɔ pour que don nataw la peut-être an t'a dɔn kalo 1 walima kalo 2 walima kalo 6 walima yanni san ka ban an ka bali k'a ye Talbi ni Pakoba ni chaînew bɛ ɲɔgɔn na tugun kuma wɛrɛw kana f'i ma taara ma teliya non i b'a dɔn exactement denmisɛnniya an caman m'an ta o de fɛ quoi c'est à dire n bɛ se ka temps bɛ n bolo mais cɛrno temps tɛ mɔgɔ si bolo temps bɛ se k'i ta i tɛgɛ ma à tout moment mais bi la ko tɛ ne tun bɛ dugawu don n yɛrɛ ye n ka morceau dɔw bɛ yen il y a 9 ans dɔw yɛrɛ de balila k'a yɔrɔ ci n ma quoi a partie ci n ma quoi dɔnkili laban na n bɛ ka dugawu don n yɛrɛ ye quoi masa kelen tile tɛ diɲɛ ban sani ko dɔ waati cɛ bi n bɛ n ka don na ala n kisi i ka n kunnaja i ka n laban ɲa i ka n nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lakana il y a 9 ans ne m'o dugawu don n yɛrɛ sa mɔgɔ tɔgɔ dugawu don a yɛrɛ a ka ɲi kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ o dugawu n'a ɲɔgɔn dɔw de jaabira bi c'est pour que ka yira mɔgɔ la dɔrɔn décision brusque tɛ quoi n ma wuli sɔgɔmada kelen dɔrɔn ka décision ta quoi n y'a laɲini c'est à dire an tɛ se ka kuma in kɛ n'an ma don hali détail dɔɔni kɔnɔ n bɛ don détail fitinin min kɔnɔ ne siɲɛ fɔlɔ ka a visa ɲini n ye visa jɛ il y a 6 mois i taatɔ Makan n y'a visa jɛ il y a 6 mois i y'a ye fo n yɛrɛ tun découragera dɔɔni mais n ko ala ko la rien n'est de trop n ko rien n'est de trop donc siɲɛ filanan de la n ye visa sɔrɔ n tagara c'est juste pour te dire a parenthèse fitinin k'a fɔ ko brusque tɛ quoi ma wuli n yɛrɛ ma ten sɔgɔmada kelen dɔrɔn k'a décider dɔrɔn ka nin sira in tagama n y'a laɲini n y'a duwawu don n yɛrɛ ye ala y'a latigɛ n bɛ min fɔ kosɛbɛ n bɛ duwawu don ne ni ɲɔgɔn alisilamɛ bɛɛ ye cɛrino ala ka bɛɛ ɲɛ da alikaba kan ala ka bɛɛ ɲɛ da an kuntigi kaburu kan nin dugukolo in la ilaha illa muhamadu rasulullah ɲɛfɔcogo foyi t'a la cɛrino Talbi kana to an ka pankuru ɲini sini ka taa ye ɲɛfɔcogo foyi t'a la wallahi bilahi ɲɛfɔcogo foyi t'a la ne ye min ɲɛ la o de la n b'a duwawu don bɛɛ ye ala ka bɛɛ ɲɛ d'a kan ala k'a kunnaja di bɛɛ ma c'est à dire ala k'a se nɔgɔya bɛɛ ye yɔrɔ n'a fɔra mɔgɔw ye k'i ka taa Makan n'a se b'i ye mɔgɔw ye se bɛɛ kɛ wariko de hali kɛnɛya ye se dɔ ye denmisɛnniya fana ye se dɔ ye donc dɔw b'a fɔ a ye peresera tun k'i jɔ dɔɔni i bɛ carrière kɛ dɔnkili da dɔɔni yɔrɔ san 2 bɛ sa jango san 30 yɔrɔ n ye san 30 sɔrɔ n y'o sɔrɔ e b'i jɔ ka denmisɛnniya jumɛn wɛrɛ kɔnɔ o fana kɔfɛ donc je pense que i ka ala yɛrɛ ɲini i denmisɛnnin ma o de ka di ala yɛrɛ ye n'i kɔrɔlen i kɔrɔlen tu n'as pas le choix o taa yɔrɔ t'i la i bɛ taa mun kɛ tuguni donc o ala ɲini i denmisɛnnin man k'a ɲini o yɛrɛ de ka di ala ye
ni i kɔrɔlen ka ala ɲini quoi. Donc vraiment mais Talbi i ka nin yɔrɔ la c'est important question dɔ bɛ ne bolo yan parce que i ni kuma min fɔ a nafa ka bon tiɲɛ don an t'an sa waati dɔn dɔw bɛ san u san 10 dɔw bɛ sa u san 20 dɔw bɛ sa u san 30 an ta t'an yɛrɛ ye quoi i bɛ sa dɔw bɛ sa accident na dɔw bɛ sa u dannen sunɔgɔ la n'i ka waati sera dɔrɔn i bɛ taa nka e ka nin makanda in kɛra i b'a fɔ ko makanda mun n'a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la quoi ni kuma diyara n na ɔ sisan e ko i ka kuma b'a jira k'a fɔ i tɛna dɔnkili da tuguni n'a mɛnna sɔnni yɛrɛ i bɛna bɔ jagila musique en tant que producteur i bɛna o business bila i y'o fana ɲini Ala fɛ o kuma Talibi ne y'o bɛɛ bila i bɛna mun kɛ ala ka bon ala ka bon a ka hɛrɛ i bɛna don commerce la ayi ala ka bon a ka hɛrɛ ka ca fɛn caman b'o kɔnɔ fɛn camanba de b'o kɔnɔ ala ka bon vraiment a ka hɛrɛ ka ca sani ne tun ka dɔnkili da n tun bɛ ko wɛrɛw kɛ hali n kelen ka dɔnkili da jɔ n ye production kɛ n bɛ se ka production fana jɔ cogo min na ala bɛ se ka na ni bɔda wɛrɛ ye ala de y'a ka jɔni bɛɛ da k'a bɛɛ da balo latigɛ a ye mais n'i y'o kɛ e tɛ artiste jɔnni bɛ na ninnu produit Malaki ani Faiza an kɔni b'a ye i ka denmisɛnninw don e de bɛ k'u dɛmɛ hali sisan artiste kuraw bɛ yen i bɛ ka minnu dɛmɛ o kuma o bɛ k'olu ka ko bannen jagɛla musique n y'a fɔ cogo min na fɛn de don ne ye fɛn min sigi depuis a daminɛ n y'a fɔ bɛɛ ye ne ta tɛ mɔgɔw tun t'a faamuya ne ta tɛ u tun t'a kɔrɔ faamuya quoi a bɛ yan malien jeune bɛɛ kama malien artiste bɛɛ kama ani malien bɛɛ kama ni n seginna Bamako sini ni ala sɔnna ma semaine nata kɔnɔ directeur kura bɛ na nommer artistes ka baara n'u ka production bɛ continuer o bɛ continuer ni ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma o bɛ continuer mais ne yɛrɛ de ka implication parce que u y'a yira n na k'a fɔ ni i sen bɔ dɔnkilida la mais hali n'i bɛ ka dɔnkilidala dɔ fɛnɛ dɛmɛ ou bien i bɛ dɔ fɛnɛ produit ka o fɛnɛ wari dun k'o bɛɛ ye dɔnkilida kelen ye diinɛmɔgɔw de y'a yira n na sinon ne tun bolo n ka baara de ye nin ye n dahirimɛ de bɛ nin na ala yɛrɛ ko jɔn k'a dahirimɛ ɲini i k'i balo i k'i ka denbaya balo mais a ma fɔ i k'a ɲini sira jugu fɛnɛ kan donc daminɛ la n bolo dɔnkilida dɔrɔn de don mais a yira n na k'a fɔ hali production fɛnɛ b'a la komi n tun tɛ o kalama n'a ma ɲɛ i bɛ ko kɛ i k'a a tilennen kɛ i k'a dafalen kɛ ala sira kan donc n b'o duwawu ɲini mɔgɔw fɛ c'est à dire a ma nɔgɔn ala ka a se kunna ala k'a baara nɔgɔya n ma ka duwawu fɛnɛ don n bɛna baara kura min ta ou bien n bɛna cɛsiri kura min ta diɲɛnatigɛ kɔnɔ walasa ka n dahirimɛ sɔrɔ ala k'o nɔgɔya n ye yɔrɔ ala bɛ se ko sugu bɛɛ la donc voilà Talibi yan'an ka bila an bɛna bila ni duwawu de i bɛn'i tɛgɛ ja i bɛ duwawu k'an ye i bɔra umura la an kɔni ma taa i bɛna duwawu k'an ye kuma laban na nka an ma se o yɔrɔ la i k'i tɛgɛ ja i ka duwawu k'anw yɛrɛ ye ala k'anw fana garisɛgɛ anw fana ka taa ɲɛ da alikaba kan anw kɔni ma taa anw kɔni an bɛ maɲumantɔ ko la an bɛ ka ala wele sababu ka na d'an yɛrɛ ma an fana ka taa alikaba lajɛ nka yan'o cɛ j'ai une autre question très importante o ye jumɛn ye Talibi o kuma e taara Makan i nana i ye dɔnkili dabila o kuma o b'a jira k'a fɔ anw minnu fana b'an ka baara kɛ n'anw fana taara an k'an ka baara bila ou bien dɔnkilida de man ɲi a haramuyalen don diinɛ kɔnɔ wa mais cɛ o ye dɔnkilida de aw ka baara ye kunnafoni de ka mɔgɔw kunnafoni aw ma deli ka mɔgɔ si kunnafoni k'a ye wuli aw ka taa mɔgɔ faga yɔrɔ aw ma deli ka mɔgɔ si kunnafoni a ye wuli aw ka taa haramu kɛ yɔrɔ a bɛ mɔgɔ kunnafoni ɲɛnamaw na ne bolo dɛ ne ka faamuyali la ani peut-être n bɛ dɔɔni min dɔn diinɛ la baasi tɛ o kunnafoni di ninnu aw ka baara in na mais dɔnkilida haramayɔrɔ caman b'a la mais vraiment n'i b'a kɔnɔ i b'a tɔgɔ sɔrɔ i b'a wari sɔrɔ i b'a essayer k'a bila faamuyali minɛn kɔnɔ n'i ka faamuyali ta ye mais an ka tiɲɛ fɔ dɛ diinɛ ye diinɛ de ala ko ye ala ko de min tɛ bɛn a tɛ bɛn ani négociation man kan a négociation man kan an ye dɔnkilidala caman ye minnu taara hiji la ka na u nana u tilala ka tɛmɛ n'u ka dɔnkilida ye je pense que o caman bɛ yen bon i b'a dɔn Makan i bɛ taa laɲini min sabati umra yɛrɛ filɛ nin umra yɛrɛ filɛ mɔgɔ caman ma umra yɛrɛ faamuya umra ka ɲi k'a bɛ i garisɛgɛ sabati k'i garisɛgɛ foni kosɛbɛ e yɛrɛ bɛ min ɲini ala fɛ dɔw jaabi de don i ye duwawu min don i yɛrɛ ye dɛ i ye duwawu min don i yɛrɛ ye Yusuf Traoré i bɛ yafa o ye Yusuf Traoré komi an da deli bɛ Talibi de la Yusuf daminɛ don a ma nɔgɔ i ye duwawu min don i yɛrɛ i ye laɲini min sabati i yɛrɛ ye o de bɛ jaabi bon ne t'a dɔn ne ye duwawu min don n yɛrɛ ye ni dɔnkilidala tɔw y'o de don u yɛrɛ ye
n'u ma bɔ a la yɔrɔ n tɛ se ka n da maga o kuma la mais ne kɔni ne ye nin duwawu de don n yɛrɛ sinon ni dɔnkilidala wɛrɛ taara ala ka sanga d'i ma ala ka se d'i ma ala ka wari d'i ma ala b'o de jaabi i ye o dɔnkilida sira kan mais ne taara ne ye duwawu de kɛ n yɛrɛ ye ala k'an bɔ dɔnkilida la kana n faga k'an to dɔnkilida sira kan n y'o de ɲini ala fɛ n y'a ɲini ala fɛ tile kelen tile fila a décision yɛrɛ tɔ bɛ ka sabati n na bon mɔgɔw fana y'a mɛnli min kɛ mɔgɔw bɛ ka duwawu kɛ n ye a tɔ la yɔrɔ o yɛrɛ bɛɛ b'a yira k'a fɔ e ka umra a ma se kalo kelen semaine kelen na ala k'a yirila k'a duwawu jaabira ne bɔlen umra la ni bi cɛ mɔgɔ dama min ye duwawu kɛ ne ye nin ko in yɛrɛ la o b'a yira ne la k'a fɔ alhamdulillah nin umra in jaabira a diyara mɔgɔw ye cogo min na o bɛ courage tɔ don ne la kosɛbɛ ka dusu ta fo bɛɛ yɛrɛ b'a fɔ n ye a ma nɔgɔn dɛ n ye tanti Sadio Kuyate ka video ye n ye alimamibaw ka video ye n ye diinɛmɔgɔ caman ka video ye min tun bɛ recherche min na Mabu n ye mɔgɔ caman ka video ye quoi c'est à dire a ma nɔgɔn bɛɛ bɛ ka duwawu don ye quoi donc a ka ca ala fɛ ni duwawu in caman sabatira ne yɛrɛ fɛnɛ ka laɲini bɛ sabati au retour ne fɛnɛ bɛ duwawu kɛ bɛɛ ye ni ye kunnaja de ne bolo vraiment ne bolo kunnaja de don quoi hali kan to umrakɛyɔrɔ yɛrɛ la dɔw ko ma ko nin video ninnu man ka filmer i bɛ ka snap ba kɛ kana kɛ ya mɔgɔw y'o fɔ tantɔ bon ne y'a kɛ ni hakilina min ye n ko ne ye denmisɛnnin ye ne tun ye dɔnkilidala ye donc ne bolo ni ala ye chance di ne ma ka kunnaja di ne ma ne ka kɛ exemple ye walasa mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ ka chance sɔrɔ ka diinɛ sira ta ka ala bato sira ta hali ka courage ta k'an bɛ taa umra la k'an bɛ taa ɲɛ da alikaba kan non ni ne kɛra o sababu ye mɔgɔ dɔw ka kɛ o yɔrɔ o fɛnɛ ye chance de o donc o ye chance de o de la n ko ne ka video in kɛ kun ye o dɔrɔn de sinon tɔgɔ ɲini tɛ fɛn wɛrɛ ɲini fɛnɛ tun tɛ wa diinɛ ɲɛmɔgɔw fɛnɛ kelen k'a lamɛn minnu bɛ diinɛ dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan u y'a fɔ effectivement k'a bɛ kɛ tantɔ de donc k'u bɛ encourager a sira kan kojugu tɛ k'u bɛ duwawu kɛ a sira kan ne na ni san cɛ semaine kelen mɔgɔ dama min ko ne ma k'a bɛ fɛ ka taa umra la ne ye visa sɔrɔ cogo ɲɛfɔ mɔgɔ dama min ye n'i sera Maka yɛrɛ dugukolo sanfɛ n'i t'a ɲɛdɔn mɔgɔ minnu b'i bilasira ka umra kɛ ne y'o ɲɛfɔ mɔgɔ dama min ye bi n filɛ nin yɔrɔ min na sisan a ka ca ni mɔgɔ 50 ni dɔɔnin ye a ka ca ni mɔgɔ 50 a ka ca ni mɔgɔ 50 e ka video kɛra sababu ye ka mɔgɔw caman ɲɛsin y'a ye parce que kuma dɔw a bɛ kɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko dɔw ka gɛlɛn ko dɔw ɲɛ tɛ sɔrɔ mais n'u ye dɔ ye k'a sira tagama et puis ni dɔ ye conseil d'u ma a sira fɛ a bɛ nɔgɔya n y'a f'u ye karisa a ko bɛɛ ka nɔgɔn visa san kelen b'a la kalo kelen b'a la i b'a ɲini nin sira in kan n'i sera Maka yɛrɛ dugukolo sanfɛ hôtel yɛrɛ fɛnɛ ka nɔgɔn hali a mɔgɔw bolo hôtel ka gɛlɛn cogo min na Maka ka nɔgɔn kojugu i bɛ ɲɛ ni hôtel baba ɲɔgɔn ni 5 étoiles ninnu na yan nɔ i bɛ jigin yen Maka i tɛ 4000 5000 bɔ walayi Talbi kana to an ka jate yanni kalo wɛrɛ sazu bɛ yan ninnu ye umra kɛ a ka ca ni siɲɛ 30 u b'a kalama mɔgɔ caman ye umraw kɛ wa o yɛrɛ ye hôtel babaw ye n'i tɛ fɛ ka taa o yɛrɛ fɛnɛ si la i bɛ taa hôtel mangamaniw la dumuni ko ka nɔgɔn fɛn bɛɛ ka nɔgɔn i bɛ wuli i bɛ taa umra kɛ yɔrɔ i bɛ se ka tile bɛɛ ba yen nɔ ji bɛ d'aw ma yen dumuni bɛ d'aw ma i b'i ka ala bato kɛ i b'i ka tawafu munumunu i b'i ka safan marwa munumunu c'est à dire i bɛ nin bɛɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔna na i tɛ gɛlɛya foyi y'a kɔnɔna la quoi n'i t'a ɲɛdɔn yɛrɛ maliyɛnw bɛ vie ma kan dugukolo sanfɛ dɔgɔnɔw bɛ yen ne yɛrɛ dɔgɔnɔkɛ min y'a bɛɛ ɲɛ yira ne la Ongoyiba n bɛ profiter k'a n'a balimaw bɛɛ fo yan nɔ k'a ɲɛ yira n na dɔrɔn vraiment a bɛ kɛ tan tɔ i bɛ taa nin yɔrɔ in na i bɛ taa nin yɔrɔ in na i bɛ taa mɔgɔw bilara ɲɛ ma ten fisabililayi ala kama donc a foyi ma gɛlɛn quoi yɔrɔ ne kɛra sababu ye k'o yira mɔgɔw la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka courage don mɔgɔw la n'a ɲɔgɔnna caman donc ne bolo o bɛɛ ala tanu ye o bɛɛ baraji ye ala k'an bɛɛ kunnaja ala k'an bɛɛ lakanda ala ka labanko ɲuman di an bɛɛ ma an bɛ fɛn min ɲini ala fɛ a k'o d'an ma an bɛ siran fɛn min ɲɛ ala k'an mabɔ la k'an ni sitanɛ cɛ janya k'an ni haramu cɛ janya ka duwawuba kɛ jamana in ye a ka ja jamana in ka ja wallahi jamana in ka ja yɛrɛ a ka ja gɛlɛya jugu ni sɛgɛn jugu ni insécurité jugu ni ɲɔgɔn faamuyabaliya ni juguya nin bɛɛ ka taa ka bɔ jamana in kɔnɔ jamana in ka ja yɛrɛ de i ma hali o de la hali ni artiste ɲɔgɔnw cɛla n y'a fɔ ne bagara min ma n bɛ yafa deli a fɛ hali min bagara ne yɛrɛ ma n bɛ yafa deli a fɛ parce que bɛn tɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛn tɛ diɲɛ ko o ko la a tɛ ja n'i ye Mali in yɛrɛ ta k'a lajɛ bi an bɛ degun ni tɔɔrɔ min fɛn in kɔnɔ wallahi n'i ye bɛnbaliya bɔ a kɔnɔna la a tɔ b'a dɛn a tɔ b'a dɛn quoi donc diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka bɛn artistes an ka bɛn bon artistes u ka bɛn an tɛ artiste ye tuguni population an ka bɛn Yusufu cɛ i yɛlɛmana koyi i ba yɛlɛmana bayɛlɛma cogo cɛjugu la ko mun bɛ vraiment k'a cogo ɲɛna kojugu an bɛ duwawu de kɛ i ka duwawu k'an yɛrɛ ye donc nin b'a yira k'a fɔ Yusuf Traoré ex Talbi alhamdulillah no Yusuf Traoré dɔrɔn hali ni ex ma d'a kan
hali ni ex ma da kan vraiment n b'a fɔ alhamdulilayi n bɛ profiter ka n y'a f'i ye cogo min na k'an ka Dubayi mɔgɔ ɲumanw n b'u bɛɛ fo walayi n bɛ n ka mɔgɔ ɲumanw bɛɛ fo n terikɛ bɛ yan nɔ Kuma KTT transit ni transport n bɛ Kuma fo n terikɛw caman bɛ yan nɔ n bɛ minnu fo an ka maliyɛn musow bɛ yan nɔ a bɛ fako dumanw tobi n bɛ Kunba fo n terikɛw bɛ yan nɔ u bɛ transfert la n bɛ jɔnkobaw don n b'u fo n b'u bɛɛ fo Mali mɔgɔ ɲuman fɛn fɛn hakilina ɲumanw di yan n bɛ Basidi Danbele fo wura 12-12 a ko n b'i encourager ala ko la mɔgɔ si ka n'i la décourager ala bato la n b'i la encourager kosɛbɛ continuer ka ala bato fɛ kana mɔgɔ si lamɛn n terikɛ min n'a ba banna a ma mɛn Gaspi n bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a ba la mina yarabi ala ka hinɛ la ala ka hinɛ a la ani Iba Wan min fɛnɛ ba banna ala ka hinɛ a la an ka silamɛ su bɛɛ ala ka hinɛ bɛɛ la ala k'an bɛɛ kunnaja ala k'an bɛɛ lakanda talbi Yusuf Traoré i bɛ yafa ma koyi dai wa dai de la talbi la nka n t'o fɔ bilen fiyewu b'i wele Yusuf vraiment an bɛ ka se a ba yɔrɔ ma yan'o cɛ ɲininkali nafama belebeleba fila wɛrɛ bɛ yen o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka laban ni dugawu ye i b'i tɛgɛ ja i bɛ dugawu kɛ ne mana Yusuf ye tan n bɛ nisɔndiya n dabali bɛ ban quoi n'a fɔra Yusuf mun de tun bɛ casquette don ka chaîne don a bɛ rap i yɛrɛ dɔw tun bɛ jɛgɛ i tun b'a tɛgɛw kɛta Pako Barabaw o ye fili waati o tuma minnu b'a la olu bɛ fili la quoi ayi ne ta tun ye fili wagati ye ne ta tun ye fili wagati ye o bɛ yafa ma koyi n kana kuma dɔ don i da a kana taa kɛ kasara ye ala ka kuma ɲuman bɔ an da parce que Mali bɛɛ de ɲɛ b'an na nka Yusuf Traoré donc yanni hali bi an ka taa an bɛ foli lase fɔlɔ an kanubagaw ma n bɛ le minéral original mɔgɔw fo ni o ye Awa Jire anw yɛrɛ ka partenaire ɲɛnamaw don an b'u fo ji hakika ji mun bɛ nin waati in na ko sanga b'a la Mali bɛɛ an bɛ foli lase u ma ka foli lase Batuli Ɲane ma la présidente du mouvement Ampiko la marraine des marraines Mangamba ale ɲɔgɔn den o walahi falatɔw ba ŋaniya ɲumanba ye an b'a fo Batuli Ɲane ka foli lase nin waati in na Ju Albustan an bɛ foli lase sans plus tarder mun ye double Seven Isu Ɲagandu an b'a fana fo kosɛbɛ Isu Ɲagandu Isu mɔgɔ sɛbɛ walahi double Seven ka di ne yɛrɛ nana a nege bɛ n na n bɛna n teliya ka taa Mali la ka taa n kan n'a ye donc an bɛ foli lase hali bi riz parfumé dɔ fana bɛ yen ni o ye la Rizière o bɛ Mali kɔnɔ an b'u fo k'u waleɲuman an ka partenaire don malo ɲɛnamaba don donc Yusuf yanni n da ka se baro kuma tɔ ma i k'i ka kuma la ko yan'u ka tuubi i ye misali ta caman kan o tuma e bɛ fɛ k'a fɔ Yusuf kun tuubilen tɛ wa walima e taalen de umra la tuubi nana o tuma anw minnu ma taa umra la o kɔrɔ k'aw ma tuubi fɔlɔ wa mɔgɔw ma faamuyali sɔrɔ o fɛnɛ la parce que umra o ni hiji tɛ kelen hiji o fɛnɛ ni tuubi fɛnɛ tɛ kelen ya dɔw y'a fɔ talibi tuubira c'est à dire o kɔrɔ de i b'a fɔ komi ne tun ye kafiri ye n donna silamɛya la sisan o dun tɛ n wolola silamɛya la n tun ye silamɛ wa halisa n ye silamɛ donc minnu bɛ k'a fɔ ko talibi tuubira o ye fili kuma ye n ye silamɛ ye n tun ye silamɛ ye halisa n ye silamɛ ye donc tuubi tɛ minnu fɛnɛ bɛ k'a fɔ ko a hijira ayi hiji tɛ hiji fɛnɛ ni umra tɛ kelen i bɛ se ka umra kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ siɲɛ 100 n'a se b'i ye mais hiji o bɛ kɛ siɲɛ 1 de hiji bɛ kɛ siɲɛ 1 de arafa don o ye siɲɛ 1 i ka ɲɛnamaya bɛɛ ye siɲɛ 1 o de ɲininen no i fɛ mais ne hakili la mɔgɔ kan ka taa pèlerinage fɔlɔ yanni ka taa umra la o ayi umra bɛ se ka kɛ diɲɛ wagati bɛɛ sinon laɲini yɛrɛ ye min ye umra i b'a kɛ a ka ɲi i yɛrɛ ma mais hiji wajibiyalen de don i kan hiji wajibiyalen don i ka siɲɛ 1 n'a se b'i ye o de ye silamɛya jɔsen 5nan ye o sinon ni silamɛya jɔsen 5 ta umra t'a kɔnɔ umra ninnu bɛna fɔ nafilaw donc n'i y'a kɛ a ka ɲi i yɛrɛ ma mais mɔgɔ caman m'o yɔrɔ fɛnɛ faamuya ko talibi taara hiji a kɛra elhaji man ka nin kɛ elhaji man ka nin kɛ elhaji man ka nin kɛ o ye duwawu ɲini n tɛ fɛ ka don haram na ko wɛrɛ la mais n kɔni ma taa hiji donc mɔgɔw m'o faamuya hiji ma se fɔlɔ o de bɛ kɛ seliba wagati arafa o ye arafa don ye o ye hiji ye n y'o fɛnɛ ɲini ala fɛ ala ka hiji nɔgɔya ye ala k'an jɔ hiji kɛnɛ kan ala k'an jɔ arafa kɛnɛ kan ma ɲinɛ kɔ cɛrno ma ɲinɛ kɔ fewu ma ɲinɛ kɔ fewu ala k'an jɔ arafa don ala k'o yira n na mais n taara umra de la o y'a sɔrɔ n ye silamɛ n taara umra la vraiment ka duwawu ɲini ala fɛ parce que umra o de i taara duwawu min ɲini o de bɛ jaabi n taara duwawu ɲini na n bɛ sira min kan
ala k'an bɔ sira jugu kan k'an bila sira ɲuman kan a kana n faga k'an to dɔnkilida sira kan ko duwawu don n yɛrɛ ye ka duwawu don n ka denbaya ye ka duwawu don kɛrɛfɛmɔgɔw ye ka duwawu don jamana ye donc comme mɔgɔ caman ma o yɔrɔ faamuya il faut k'an k'o yɔrɔ de préciser u k'a faamuya quoi ni bolisɔnna ou bien kafiri mɔgɔ min tɛ ala ko ɲɛdɔn a bɛ fɔ ko o de tubira i donna silamɛya la ne dun tun ye silamɛ ye ka ban donc hiji fɛnɛ tɛ umra de don donc mɔgɔw ka o yɔrɔ faamuya ni n filila kuma in kɔnɔ n bɛ hakɛto ɲini diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se k'an bilasira u bɛ se k'an bɔ fili la ni i fatura k'i to dɔnkilida la o ma ɲi dɛ a silamɛya ko a ma ɲi dɛ ne m'a fɔ dɛ silamɛya de y'a fɔ a ma ɲi silamɛya yira k'a fɔ dɔnkilida ma daga silamɛya de y'a fɔ dɛ ne m'a fɔ dɛ ayi ne m'a fɔ an bɛ se k'an jigi da i kan ayi mais diɲɛ cɛ dun e yɛrɛ ye wajulukɛla ye o an bɛɛ ye wajulukɛla ye diɲɛ yɛrɛ bɛ mɔgɔ waju diɲɛ yɛrɛ bɛ mɔgɔ waju mɔgɔw ma min to ka min faamu wajuli la hali exemple n'i ye dɔ ka exemple ɲuman ta o bɛɛ ye wajuli dɔ de ye quoi hali n'i y'a ye ne siɲɛ fɔlɔ n bɛ wuli n bɛ direct n bɛ video kɛ k'an to umra la n ko ni ala ye ne kɛ exemple ye i man k'a da i kelen ma o i fɛnɛ bɛ kɛ exemple de ye i bɛ se ka jama la nati ala ko la cogo min na i bɛ se ka jama la nati diinɛ la cogo min na o cogo kelen na sitanɛ fɛnɛ b'a ka baara la ten o a bɛ ka jama la nati a ka côté la a bɛ ka jama nati a ka côté la a ye tiɲɛni kɛ a ye haramu kɛ a ye kojugu kɛ a ye jɛnɛya kɛ a ye mɔgɔ faga kɛ ale fɛnɛ b'a ka baara la o cogo kelen na ni ala ye chance di e ma e fɛnɛ ka na ni jama dɔ ye ɲuman sira kan ne bolo o ye ala tanu de n bɛ duwawu ɲini mɔgɔw fɛ halisa u ka duwawu kɛ n ye denmisɛnnin fitinin n ye décision min ta c'est vrai a ka girin kosɛbɛ nka foyi ma girin ala ma foyi ma girin ala ma o retour fɛnɛ bɛ duwawu kɛ bɛɛ bana jugu bɛ mɔgɔ minnu na ala k'a ta ka bɔ u kan tɔɔrɔ jugu bɛ mɔgɔ minnu kan ala k'a ta ka bɔ u kan gɛlɛya jugu bɛ mɔgɔ minnu kan ala k'a ta ka bɔ u kan ala k'an sɔn limaniya ala kana an faga k'an to haramu sira kan an bɛ sira fɛn min ye ala k'an mabɔ o sira kan an bɛ fɛn min ɲini ala k'o d'an ma ala k'an bɛɛ lakanda cɛ n b'o duwawu ɲini kɛ k'i fo kosɛbɛ ka omo fo kosɛbɛ yusuf ka buba yɛrɛ fo kosɛbɛ ouverture media mɔgɔ bɛɛ vraiment n bɛ bɛɛ fo kosɛbɛ n bɛ n ba fo mɔgɔ ŋaniya ɲuman fɛn fɛn dɛmɛ min ye nin soutenir nin ko in kɔnɔna la n bɛ bɛɛ fo kosɛbɛ y'an ka marraine fɔ n bɛ batuli fo kosɛbɛ ka wura 12-12 fo kosɛbɛ ka baroni gambi fo kosɛbɛ vraiment non monsieur Kuma i m'a ye a mobili dagabanaw n bɛ taa n ka ci bɛɛ la n tɛ dumuni sara n tɛ diɲɛ foyi sara n bɛ hôtel dagabanaw la ka kuma fo kosɛbɛ Yusuf Traoré an bɛ KTT fo KTT an b'a fo kuma mais hali bi yan'an k'i bila an ma tila dɔɔnin a tɔ tora ɲininkali 2 dɔrɔn ye i bɛ sɔrɔ ka duwawu k'an ye an b'a ɲini mɔgɔw k'a partager quoi a y'a partager an bɛ Dubaï 5 étoiles dɔ de kɔnɔ yan ni o ye IAT urgence an bɛ yan yan ma ɲi dɛ an bɛ yan wa an t'an baw kunna anw y'a mɛn ko baba sɔrɔ kɔni tun bɛ yan a ka mun kɛra yan fɛn a bɛ fɔ de ko fɛn ala y'an don tɔ sisan ne ye dɔ ta n ko e sora ça va o ko subahanallahi kana nin fɔ wa an k'an baw kunna Yusufu an k'an baw kunna quand même ko baba sɔrɔ bɛ yan an bɛ dugawu k'a ye ala ka hinɛ a la ala ka dayɔrɔ nɛɛma a bɛ tiɲɛ so donc Yusuf Traoré ex rappeur et ex Talbi kan ka n'o fɔ ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'a fɔ ko Talbi k'a tɛ yafa o ma i m'o fɔ wa bon ala de ye yafabaga ye mais o ye fili wagati ye o ye fili wagati ye a ka di n ye vraiment o ka n wele Yusuf o ka di n ye ko maa si kana wele o Talbi tugun o Yusuf donc o b'a jira ko Aisha y'a diya an bɛ Aisha fo k'a wale ɲuman dɔn a bɛ k'i lajɛ jumɛn ɲɛlen Hawa ɲale Hawa tɔɔrɔbali Hawa lafiyale cɛ dɔ m'a fɛ depuis mariage wagati ko n'i ye muso ɲuman sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ɲɛnabɔra wallahi nin bɛɛ muso ɲuman n'a garisɛgɛ Hawa ɲale Hawa tɔɔrɔbali Hawa lafiyale ala k'i mɛn si la Talbi ko bɛ yen Aisha e bɛ se k'u la n delila k'a ka sogo dun a ka sogo bɛɛ in ta n y'a dun foyi man di k'a bɔ an b'a fɔ ala ka barika don Aisha la i ka denbaya ala k'u balo i denmusonin filaw i denmusonin dɔ kun anniversaire bɛ yen u fila bɛɛ ka anniversaire bɛ yen i ba tɔgɔma ani babani tɔgɔma an b'a fɔ ala ka si ni kɛnɛ d'u ma nka yanni bi Jagila musique dun k'a san 4 anniversaire kan ka kɛ anw dun ɲɛ b'a la e dun ala ko bonyana kojugu i ka ala ko dɔ fara la kan i yɛrɛ kuma o kuma ala k'a kɛ tan o b'a jira k'a fɔ i tɛna fɔ kɔrɔlen tugun
hali ni maa ma fara ni muso dɔ ma fara ka tɛmɛ i b'i kunkolo kɛ kɔfɛ tan parce que ko tɛna fɔ kɔrɔlen tiɲɛ tɛ O ye tiɲɛ. yarɔ O ye tiɲɛ. kow yɛlɛmana donc e dun bɛna jagɛlɛya musique san 4 anniversaire kɛ mais mɔgɔw bɛna taa kɛ ɲɔgɔn kan musow bɛna taa kɛ cɛw bɛna taa kɛ o tuma o ko bɛna kɛ cogo di Na taa san 4 kɛ donc hali u fililen ka ne yɛrɛ tɔgɔ kɛ affiche la u tilara k'a bɔ a la u tun filila ka ne tɔgɔ k'a la u y'a bɔ a kan mais après ne yɛrɛ affiche n ko nin ye fili ye dɛ Allahu Akbar a y'a partager n ko a ye nin yɔrɔ bɔ a la donc aw bɛ se k'aw ka fête kɛ n bɛ dugawu k'aw ye k'aw bilasira ala ka a diya aw bolo ala ka aw garisigɛ ka dugawu kɛ fɛnɛ ala k'aw fɛnɛ lakanda ala k'aw fɛnɛ kunnadiya ala ka n'u fɛnɛ faga k'u to dɔnkilida in sira kan Amina ya Rabbi nka bi kɔni denmisɛnninw don u fɛnɛ dahirimɛ b'a la u ka passion don donc n b'a ɲini u fɛ ala ko ala ta sira kɔni tɛ déjà n yɛrɛ bɛ se ka min fɔ u ye déjà min ye tiɲɛniw ye a sira kɔnɔna la sira dɔw bɛ yen u k'olu bɔ a la n'olu ye gulɔmiw ni dorogutaw ni fɛn wɛrɛw ye hali ka ne yɛrɛ to artisiya kɔnɔna la n ma deli k'o kɛ depuis ala ka diɲɛ da n ma cigarette min n ma deli ka gulɔ min n ma deli ka dɔrɔgu ta n ma deli ka hali shisha min hali m'i den ka fitinin sama hali fitinin ma deli k'o kɛ k'a bɔ i nu fɛ ayi n ma deli k'o kɛ o de la u ko shisha interdira a ma interdit n ko an kɔni fɛnɛ tɛra don mɔgɔ wɛrɛ gasi la nka nin décision don o ne ye shisha tun b'i bolo ayi o ye fili ye ne tɛ i bɛ kulonkɛ la dɛ ma deli ka nin si kɛ ah d'accord donc n ka denmisɛnninw fɛnɛ ma deli ka nin si kɛ a bɛɛ denmisɛnnin lamaralen denmisɛnnin sabatilenw don donc n y'a f'i ye cogo min na n bɛ jɛ ka dugawu kɛ u ye ala ka fête in ala k'a ɲuman tɛmɛ ala k'a ɲuman kɛ ala ka n'u fɛnɛ faga k'u to dɔnkilida in sira kan a fɔ Allahu Akbar Allahu akbar mais fɛn bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn exactement a bɛ kɛ i ka jagɛlɛya musique san 4 a bɛ kɛ min u tun bɛna kɛ place de cinquantenaire la mais komi samiya bɛɛ sans risque ni fɛn caman b'a la donc u bɛna kɛ palais de la culture la le 22 octobre donc u bɛ taa denmisɛnninw la ɲɛnajɛ ka jagɛlɛya musique san 4 fête kɛ donc n y'a f'i ye cogo min na direction bɛna di mɔgɔ wɛrɛ ma ni ala sɔnna a ma artistes bɛna continuer k'u ka baara kɛ ne kɔni bɛ dugawu kɛ ka dugawu ɲini mɔgɔw fɛ ala ka n dahirimɛ siri fɛn wɛrɛ la a kana n faga k'an to dɔnkilida in sira kan a y'a partager ni de talbi ya Yusuf Yusuf ta ide dabal li bari du law ou bien talbi te tere ibe Yusuf de do Yusuf mali wa yɛrɛ bɔra kan ni dɛ an b'a ɲini a ka partager Yusuf de flan kɛrɛfɛ de Yusuf Traoré ko kana wuli tɔgɔ dɔ in na a bɔra umra la Maka le prophète Mohammed paix et salut sur lui sallallahu alaihi wasallam a taara duwawu ɲini a bɛna tila ka duwawu kan ye sisan a tɛgɛ nɔrɔyalen don sisan jurumu ko foyi t'a kan a bɛɛ kora k'a ban ala yɛrɛ ye fɛn dɔw kan koyi nka komi ale ta a jɛra kojugu i b'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ de tiɲɛ tɛ wa donc nin waati in na Yusuf an y'a ye i taara Abu Dhabi i taara i ɲɛda misiri ɲɛnɛman ba mun fana bɛ Abu Dhabi silamɛya diinɛ kan n'i sera misiri mun fana na i bɛ se ka ala wele a misiri cɛ ka ɲi kojugu Abu Dhabi anw y'a ye i taara yen fana anw yɛrɛ tun kan ka taga yen nka an ma se ka yen sɔrɔ i taara yen dɛ yen ko bɛ cogo di bon ne kɔni y'a ɲini ala fɛ ala bɛ bato yɔrɔ o yɔrɔ baraji bɛ minɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala bato bɛ se ka kɛ yɔrɔ o yɔrɔ jɛlenya kɔnɔna la n y'a ɲini ala fɛ a ka ɲɛ da a yɔrɔ bɛɛ kan donc bi alhamdulilayi ɲɛ dara maka kan ɲɛ dara medina kan donc n y'a ɲini ala fɛ fɛnɛ Abu Dhabi misiri fɛnɛ ala k'a latigɛ n ka juma seli yen nɔ ala y'o latigɛ n ye juma seli yen fɛnɛ donc n y'a f'i ye ala bato bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ jɛlenya kɔnɔna la n b'a ɲini ala fɛ ala ka ɲɛ da o yɔrɔ bɛɛ kan n ka se ka n ka ala bato kɛ jɛlenya kɔnɔna la barika ala ye maliyɛn an b'a ɲini a ka partager jɛmukan bɛ ka s'a ba yɔrɔ ma donc a yɛrɛ bɔra ka Yusuf ka kɔrɔfɔ nin kɔni nin de kɛra dɛ Yusuf kɔni désormais o b'a yira a taamaɲɔgɔn bɛna kɛ kɔlɔsi de ye ɲɛtɛ wa studio taw bɛna dabila pako baw chaîne baw ka to ka rappel ya kumaw fɔ kumaw jateminɛ minɛ désormais parce que Yusuf ɲuman na ko ale bɔra kɔrɔlen la a nana kɔrɔ wɛrɛ la a taara étape wɛrɛ la bɛɛ ka laɲini i ka to étape kan yanni ala ka kalifa ka se ma donc aujourd'hui Yusuf taara ɲɛ da dugu ɲɛnamaba ka silamɛ bɛɛ ka laɲini an bɛɛ ka taga yen an y'a ye sisan taamaɲɔgɔn bɛna kɛ kɔlɔsiw de o tɛ wa taamaɲɔgɔn bɛna kɛ kɔlɔsiw ni tafuw ye i bɛna ye misiri kɔnɔ don o don ala ko kuma de bɛna sɔrɔ i da i yɛrɛ tɔɲɔgɔnw dɔnkilidala wɛrɛw i bɛna olu fana waaju i bɛna to ka gɛrɛ u la mun b'a to
fana ka dɔ fara cɛsiri kan ka t'u ɲɛ da Medine Makan kan o ye n ka laɲini inchallah n'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ ala k'an n'aw bɛɛ dɛmɛ an ka ala bato kɛ an ka ala bato ɲini ala fɛ inchallah. An y'a ye Kari i yafara bɛɛ ma wa parce que an y'a ye kɛlɛ tun bɛ ɲɛ caman cɛ juguya tun bɛ ɲɛ caman cɛ caman fana tun bɛ yen minnu bɛ yen ni ti bɛn est-ce que Talibi yafar'u est-ce que Yusuf yafar'u bɛɛ ma wa. Wallahi n yafara bɛɛ ma ka tila ka yafa ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka yafa ma a ye n to denmisɛnniya ye a ye n to ko n tun bɛ fili la a ye n to ye ko n tun dusu ka bon aw ka yafa ma ni kɔni yafara aw bɛɛ ma n ka kɛta bɛɛ la n ka fɔta bɛɛ la artiste ni artiste somɔgɔw bɛɛ parce que artisteya kɔnɔna la i b'i to artisteya kɔnɔna la i bɛ don artiste dɔɔni hali a somɔgɔw fana gasi la n bɛ yafa ɲini kɛ vraiment bɛɛ fɛ. Mais artiste mun bɛ ni mankan b'u cɛ an y'a ye artiste fana cɛ mankan b'u cɛ i bɛ se ka conseil walima i bɛ se ka ladilikan min fɔ. Yɔrɔ nin ko in bɛɛ fili wagati n bɛ dugawu min kɛ dɔrɔn ala ka bɛɛ kunnadiya parce que nin ko in bɛɛ fili wagati de parce que n tɛ se k'a fɔ hali ko denmisɛnniya don n tɛ se k'a fɔ a tɛ se ka kɛ sitanɛ fɛnɛ ka baara ye sitanɛ min bɛ ka mɔgɔw lafili ala k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma ala k'an bɔ fili jugu in na ala k'an bɔ balawu jugu in na. Tari an y'a ye an ka Mali dɔnkilidala wɛrɛ bɛ yen ni o ye Baba Ɲame caman y'a jira k'a fɔ ko est-ce que Talibi i fana bɛna taa Baba Ɲame ka sira kan parce que an y'a ye Baba Ɲame fana tun bɛ ngaraya kumaw fɔ a fana bɛ jeliya kumaw fɔ mais k'i damadɔ dɔrɔn Baba Ɲame fana balila ka ɲɛsin ka dɔnkilida bila ten waajuri de kɛ sisan Tari k'o ɲɔgɔn ye Tari Yusufu fana bɛna kɛ o ɲɔgɔn ye Baba Ɲame an bɛ segin nin question yɔrɔ kan c'est important parce que mɔgɔw y'a demandé de ko u y'a ye k'a fɔ Baba Ɲame ale fana tun ye dɔnkilidalaba ye a fana balila tile damadɔ dɔrɔn ka bali ka dɔnkilida jɔ a ta kɛra waajuli de a bɛ waajulu kɛ mɔgɔw kun a bɛ mɔgɔw bilasira a bɛ kuma mɔgɔw fɛ a bɛ conseil di mɔgɔw ma k'u ka bɔ ala kotaw la k'u ɲɛsin sɛbɛkow ma Tari Mohamed Yusuf Traoré fana bɛna kɛ Baba Ɲame ɲɔgɔn ye quoi. Bon mɔgɔ kana kuma ka fili i tɛ min dɔn Baba Ɲame a bɛ san bɔ ɲɛma d'a kan an ɲɛma ɲɔgɔn ye donc n'i ko k'a kɛ n ta kɛ a ta ɲɔgɔn ye ala ko an ka tiɲɛ fɔ n t'a ta ɲɔgɔn dɔn nka n kɔni bɛ min dɔn n'a fana bɛ min sira a bɛ min sira kan n'o ye ala bato ye jɛlenya sira kan n'o y'a sɔrɔ o de y'a fana ka taabolo ye o de ye ne fana ka taabolo ye parce que i bɛ se ka fɛn dɔ ye i b'a kɛ o ye ka sɔrɔ o tɛ donc n y'a ɲini ala kɔni fɛ hali nkalon o kana bɔ n da kɔnɔ donc an y'a kɔni ye tantɔ a ye ala ko sira ta n bɛ dugawu k'a fana ye kosɛbɛ ala ka sira in mɛn a bolo ala ka sabati a bolo ala ka ni anw bɛɛ lakanda ani maabu min tun bɛ émission kɛ n bɛ dugawu k'a fana ani tanti n y'a fana ka video ya dugawu kɛ n fana bɛ dugawu k'a ye tanti Kuyate a fana ye video kɛ Sadio Kuyate a fana ye video kɛ ka dugawu kɛ n fana bɛ segin ka dugawu k'a ye c'est à dire an mɔgɔ damadɔ an caman bɔra fili sira kan ka na bila ala ka kunnaja sira kan donc ala ka an mɛn a la an fana ka se ka mɔgɔ wɛrɛw fana waaju bɛɛ ka bɔ fili la bɛɛ ka na ala ko sira kan o de ye tiɲɛ o de bɛ laban. Yusufu i b'i tɛgɛ jan i bɛna dugawu k'a ye nka yan'o cɛ kɔrɔfɔ laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma Mali artistes i b'a dɔn gɛlɛya yɛrɛ b'an ka jamana kɔnɔ sisan kuma laban jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin hali bi jamana in ma an kɔni y'a ye e ka nin ko in ye dugu bɛɛ minɛ bɛɛ balila k'a fɔ vraiment Talibi taara Makan kumaw kɛra ka dugu minɛ ni yɛrɛ ye umra ye fɔlɔ n'i y'a ye ale ma taa Makan jaa n'i taara Makan yɛrɛ an tɛ n'i ɲɛda yɛrɛ tugun a laban na k'o ye sa o donc an bɛ dugawu kɛ ala k'o fara dɔ yira na ala k'i kɛ ala k'an bɛɛ kɛ laji ye donc yan'o cɛ n bɛ foli lase Aba Immobilier ma o fana y'an kanuba belebeleba dɔ ye an ka partenaire don Aba Immobilier ni maliyɛnw b'u ka so jɔ cɔrɔ dɔ b'a ɲini aw fɛ dɔrɔn a ye danaya ta ka da Aba Immobilier kan a ka yɔrɔ filɛ nin ye golf kɔnɔ an bɛ Aba fo ka waleɲuman dɔn cɛsiri maa ladiri don mɔgɔ a yɛrɛ bɛ siran ala ɲɛ n'i wari d'a ma n'i ka so jɔ n'a tɛ mun bɔ dɔrɔn a b'a fɔ a t'a bɔ dɛ Aba Immobilier kɔnɔ a bɛ siran ala ɲɛ kojugu an b'a fo yan ka foli lase Tesania ma Tesania Industrie an bɛ Tesania mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn Usman Jiri a n'a ka mɔgɔw an ka partenaire don an bɛ foli lase Tesania ma kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn sanga ani waati bɛɛ an bɛ mouvement an b'i kɔ cɛdenw bɛɛ fo Batuli Ɲani a n'a ka cɛdenw an b'u fo sanga ni waati bɛɛ donc Yusuf Traoré o kɔrɔfɔ laban in ye jumɛn ye ka ɲɛsin hali bi
i kanubagaw ma an bɛ MTK yɛrɛ fo KTT an b'a fo transit KTT KTT transit kuma transit an bɛ kuma bɛɛ fo ale kelen dɔgɔ la KTT an b'a fo an ɲɛ b'a yɛrɛ la a yɛrɛ bɛ taa umra la kuma bɛɛ i n'ale yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fo kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ de hakilila ninnu don i la k'i ala ka kow ɲɛ quoi i ka kɔrɔfɔ laban ye jumɛn Ami kɔrɔfɔ laban ye min ye n bɛ dugawu kɛ jamana in ye an ka bɛn an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn bɛ na ni hɛrɛ ye bɛn bɛ na ni sabati ye bɛn bɛ na ni fɛn caman ye ka dugawu kɛ an ka soldat minnu fatura kɛlɛ la ala k'u bɛɛ da yɔrɔ sumaya ka dugawu kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye ala ka jamana in ta fanga d'u ma ala ka a kun la ka dugawu kɛ denmisɛnnin bɛɛ ye ka dugawu kɛ n yɛrɛ ye ka dugawu kɛ aw yɛrɛ bɛɛ ala ka limaniya d'an ma hali bi ala k'an lakanda an bɛ siran min ye ala k'an bɔ o sira kan an bɛ fɛn min ɲini ala fɛ ala k'an bila o sira kan ala ka dugawu minɛ ayiwa n'an bɛɛ jɛra ka fatiha ta i ka fatiha dɔ ta n ye Elhaji Yusuf Traoré i ka dugawu kɛ an ye n'an bɛɛ jɛra ka fatiha ta da ɲuman mɛlɛkɛ ɲumanw k'a mɛn o fana ka ɲi kosɛbɛ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin assalamu alaikum alhamdulillahi rabbil alamin Yusuf i Traoré i ka défaut kelen kɛra fɛn kelen de n b'o f'i ye parce que i ye Traoré n'i sera ka bɔ Traoré la ka kɛ Jara ye dɔ bɛ fara i ka kow kan vraiment an bɛ dugawu k'i ala ka sini ɲuman ye Mali la ala ka doni ɲuman ye Bamako an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ye dans peu de temps inchallah an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ Dubaï an b'u fo depuis an nana u y'an bisimila kosɛbɛ ouverture média mɔgɔ bɛɛ an bɛ Dubaï ka bɛɛ fo yan anw kɔni a kɛra i b'a fɔ anw b'an ka so de ja maliyɛnya ka di kojugu u girinna ka suguw kɔnɔ u girinna ka butigiw kɔnɔ u nana nɔ fo hôtel la yan ka na an fo ka wale ɲuman dɔn an ka tile damadɔ kɛra an bolo i b'a fɔ tile fila dɔgɔkun damadɔ a kɛra i b'a fɔ tile fila donc an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ hali bi Dubaï maliyɛn minnu bɛ Dubaï yan ala ka tunga jaw la ala ka jamana in taa ɲɛ ala ka an ka jamana k'a bɔ dingɛ kɔnɔ an ka fanga mun b'an kunna hali bi ala ka jamana setigiya d'u ma ala ka setigiya d'u ma kuma an bɛ yɛrɛ fo e de ni talibi bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ yɛrɛ fo folikalama jumɛn b'i yɛrɛ bolo an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo talibi kɔni an b'a dugawu de kɛ a ye puisque a ye décision mun ta nin ye décision ye a ma nɔgɔn mais comme ala ko don quoi ni ala bɛ mɔgɔ kana bon anw kɔni an b'an ta kɛ dugawu de an b'an ta kɛ dugawu ye sinon décision in taara vraiment ne yɛrɛ kɔni mɔgɔw bɛ ka ne ɲininka ko talibi sera ka nin fɔ cogo jumɛn Yusuf safurula n ka talibi ko k'an kana fɔ talibi tugun talibi ko jɔra bon mɔgɔ caman ye question posé ne kunna bon an kɔni bɛ dugawu kɛ bon an bɛ dugawu ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu k'a ye puisque a ka décision ye a ma nɔgɔn awɔ an bɛ dugawu kɛ jamana fana ye merci beaucoup an bɛ foli lasaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka cɔrɔnɔ bi bɛɛ fo k'a fɔ hali bi ala k'an sago d'an ma ala k'an ka jamana taa ɲɛ an b'an kanubagaw bɛɛ fo ala ka se kɛ bɛɛ ye ala ka garisɛgɛw foni merci à toutes et à tous an b'a fɔ ye a k'an bɛn waati wɛrɛ merci au revoir